Anga foli ban la mebagaw bela jelenye ni mali kura kene sigilenye biya lamsa dunya ina octobre kalo kli woro samba fla ani mugani flala anga kuna foni kuma baw olu bina talike nununka polisiw ani tasma fagala pompier olu farala sorla suka mali jamana kono wa ulatigera kunungo ministre ka conseil des ministres senfe amina laselike awye akan mana boyno ameta Burkina Faso ka ofeno ayira ka fo ko capitaine Ibrahim Traoré ale sigira Burkina jamana tigiyala dan claro la amena kuma fene tiken jafa kuli nale ye artiste ba la ko doni ale kuma na mali jamana nyemo ani Côte d'Ivoire jamana nyemo fe ku ka jija jona ko ka nyesoro yasa Côte d'Ivoire sorda si binani ani woro mununu minani me malla olu bi se ka labla tuka mununa nune be da faranga la seri ke ba ka kuna foni to mondo kanka tente aw yesi sa anga nyanzan ko fe anga nyanzana me ka sinkana ko fe ayaw bisimila kukura malikura je mukankene kan kabo studio worona konna na vewa subala Washington DC awani ke to Traoré kuma kanye aywa kana temeni kuna funi ambe anga je mukani blessing kan wati mina anye kuna funu soro kabo wagadugu ka ufe no ko wulika jo bade be sina yenno abeka ke sababu mina anye wele bla anga la silikelama na wi Lamine Traoré kabo wagadugu Lamine ni klubana anga foli biye anga poli de kaliatu awa anye kuna fonu soro ka foko mo be wuli ka jo bala wati na wa dugu ka ofeno wuli ka jo en kunye munye ebe munde nyado ala ni bise ku fanyana kaliatu amtika foko biye bi uladani mo kon borasa wuli boku ni okulu ya me ka foko abalon ka foko kudita kera en orasa depuis weekend temani aywa olu mogonu bora bi uladana obitu kono era sa de télévision nationale yoro tonferwa o ya ira ka foko olu ya me ko ni capitaine Ibrahim Traoré ale yanga che oba woli to kana ko nouvelle homme fort ale Burkina ka président Kouaïsa ni kudita ninkera ale ya ira ka ya ira mogonu bora olu ya ira ka foko olu ya me ko ni anga surasi famo ye obo ko generalu o ko ya me ko fa ka fama mane kabo ni capitaine Ibrahim Traoré bolo aywa olu ma geno ye olu ya ira ka foko olu di capitaine Ibrahim Traoré lo fa comme Burkina ka président Burkina ka en tout cas fama donc il y a le bon jama boro le raso matana e ulada nata o be du ko na la mi télévision nationale fatero o bora bora depuis soma aywa anga foli biye Lamine do eru na taula ambe akuto sege katla kana ni kuna funu nyetu kuninka la selike awi akunya alatemene be chukwa mina ko ulu nyefoli kerenkereninke awi uluka katemenanga kuna funu nye kunu arabala ministry ka doko kun lajere sinfe mali kotigi nyamaw olu ye la selike ka fo ko atun latigera o polisiw ani tasma fagala no lieu pompier yo ko lube fra mali sorra su ka korka Mohamed Danyugu alebe anyefo anyana ministru ka dogokun lajerem kera kunu araba uya yira ko baraw kanala ka fo muye polisiw ye ani sapeur pompier kulu na bla jorala muye sorasu fana o joraye Mohamed Touré ali ngini kelaye anya ali ngininga kunjumena ni baran sigira senka ani a jorob sika kemuye polisi ka militariser ani sapeur pompier ninte ku kuraye jamana kono ambaye ka fo depuis ka yani démocratie kana ni korno no ku militariser le don donc démocratie de nana ku démilitariser sisano ko ubo a minen kono nana e anya ka fo ko sigi minu kera an fe fana o sigi u fana ya nyine ka fo ko ka polisi militariser ka bla a chugoyala donc nyamgo yere ambe wakati mina mi ye u blala donc u ba fo ka fo ko sigi ka kuma la nyini ye ake mais ni tara yoro jam fana ibe kla ka ye ka fo ko fenwere be akoro mi ake ko fana kera ka telia tanto parce que ambaye ka fo ko anga chedo mi ye surasi finitigila ka ye u hake ka dogon pour que ka se ka jamana ka keleke ka kla ka dugu bela jelen lakana
Sekne Sise n'ale fana ye ɲininikɛla ye ale y'a yira k'a fɔ polisiw ni sapeur pompiers u ni i ka dɔn sigidaladenw ka surun kosɛbɛ o la sa u ka nin waleya kura in a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni nɔgɔya ye baaraw kɔnɔna la. K'a yira k'a fɔ pompiers i b'a dɔn an b'olu de wele paramilitaire c'est-à-dire maa minnu don u fan dɔ ye sɔrɔdasi u fan dɔ ye civil ye donc maa minnu don u ka surun civiliw la kojugu donc le fait que u ni civiliw ka di ne bolo a bɛna kɛ fɛn ɲuman fana ye ka renseignement nɔgɔya parce que polisi ka surun civil la ka tɛmɛ militaire kan. Donc o ye avantage ba dɔ fana ye tuguni. N'u ni sigidaladenw ka surun Sekne Sise tilala k'a yira jɔrɔnako dɔw fana bɛ u kun kan o jɔrɔnako o ye jumɛn ye an k'a lamɛn. An bɛ siran yɔrɔ min na n'o ye a risquew ye o ye k'a yira k'a fɔ polisiw on se souvient un peu bavure policière barika kun bonyana waati dɔ la hali ɲɔnɔ an hakili bɛ ɲɔnɔ gɛlɛyaw la polisiw kun ye ko dɔw kɛ kuma caman fana an bɛ vidéo ye Facebook wa k'a fɔ ko polisiw ye nin kɛ mɔgɔ dɔw la u ye nin kɛ. Donc an bɛ siran n'o tigilamɔgɔw nana militariser a kana kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye parce que ni marifa taara ka d'o ma ni bavure policière barika bonyana a bɛna kɛ tiɲɛniba de donc o yɔrɔnin b'an kamana gan dɔɔni. An ye polisiw ka lafasatɔ mɔgɔw wele ka se ka u hakilinata sɔrɔ nin ko in kan an ma se k'u lasɔrɔ an ni maa min ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye i ka dɔn sapeur pompier maaw ka lafasatɔ ma ye ale y'a yira k'a fɔ an bɛ donni min na ko bi olu tɛ fɛn caman kalama a la olu yɛrɛ bɔra kalama kunu arabadon de conseil des ministres baaraw kɔfɛ Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ka da ni kunnafoni kelen in kan mun ye polisiw ani sapeur pompiers ka farali ye sɔrɔdasiw ka kɔrɔ kan o taabolo ni a yirala k'a fɔ ko jamanadenw ka laɲini senfɛ jamanadenw ka kumaɲɔgɔnyaba senfɛ n'u b'a fɔ a ma ko assise nationale k'olu de y'a latigɛ ko ka laɲini kɛ faamaw fɛ ko k'a bila sen kan ayiwa bamakɔkaw k'olu hakili tɛ kelen ye a kan dɔw kow b'a la dɔw ma sɔn a ma o de sababu la Mariam Kuyate VOA ka kunnafoni sɛnsɛra ale wulila ka dɔw ka kumakanw ta a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mulayi Ture. E ye baara jumɛn kɛ? Bon yan baara ka ca dɛ an b'a bɛɛ dɔn nin kɛ. Ayiwa Mulayi Ture Asimi ye nin hakilina min ta e hakilina ye jumɛn ye a ko la? Bon ne hakilina ye min ye a ka ɲi kojugu a kan ka kɛ teli parce que fɛn o fɛn bɛ teni don c'est à dire dɔ man kan ka bɔ dɔ la quoi bɛɛ ka kan ka se ka bɛɛ ta baara kɛ n'i ko nord la ko sapeur pompier ka taa front la o bɛ se ka taa mun kɛ front la parce que a bɛ taa ɲɛdɔn a kan ka kɛ cogo taa en principe kan ka k'a ɲɛdɔn olu de kan ka taa dɔ ninnu yɛrɛ secourir nord la. Ne tɔgɔ ye Sɔgɔnɛ Jalo ne bɛ radio Clé 2 la ça fait n'u farala ɲɔgɔn kan ta sapeur o et policier a bɛɛ bɛ taa front na kɛlɛ la wa n'o kɔni bɛ kɛ kɔni vraiment an bɛ se ka fɔ avis ɲuman don sa nka an de ma tugun an man farin ha parce que mɔgɔ si tɛ ka taa i jɔ marifa ɲɛ quoi a ma nɔgɔn bɛɛ ka to i ka place la pour moi de o ye ne ka avis ye. Ne tɔgɔ ye Ablaye Kone ne ye bitigi feerela ye bon nin hakilina ye kɔni ne kɔni ka hakilina ye mun y'a la hakilina ɲumanba de don parce que hali k'a da a bɛ bɛn don kɔɔri mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ hali k'a da o ma o ye hakilina ɲumanba ye bon et puis fɛnɛ ni bɛɛ ye formation kelen kɛ i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ défend a mana bun yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ sapeur kan ka baara dɔ kɛ ni sapeur mɔgɔw tɛ yen n'u bɛɛ ye formation kelen kɛ ni polisiw bɛ yen ou bien ni sɔrɔsiw bɛ yen bɛɛ bɛ se ka o baara kelen kɛ donc ne kɔni bolo hakilina ɲumanba de don. Ne tɔgɔ Tatu Ture ne ye secrétaire de ye Musa ka wagati la kun ko in bɛ yen nɔ polisi kun militariselen don parce que n'u ye hakilina in ta ba la a b'a to polisikɛ sɔrɔsikɛ tɛ yɔrɔ min na ale bɛ se k'a yɛrɛ bɔ min fana ye sapeur ye polisi tɛ yɔrɔ min na ale yɛrɛ fana bɛ se ka o ci ɲɛnabɔ ye. Madame Traoré sitan fɔnba mais n'i y'a dan ne ma kojugu tɛ u se mɔgɔ mɔgɔ ka bɛɛ former n'a nana ɲɛjugu ɲɛɲuman bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ défend an b'a ɲini hali siso kɔnɔ hali du kɔnɔ n'u bɛ se k'ala musow former u k'an former an b'an défend. Ne tɔgɔ ye Bubakari Jara n'i ye jamana ye insécurité kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi mun don mɔgɔ ko fana b'a la minɛn ko bɛ yen mɔgɔ ko fana bɛ yen kungo kɔnɔna o ani kɛlɛba ninnu polisi sen t'o la ça fait un manque à gagner polisi o protection civile o olu sen tɛ nin si la mais o tɛ ɲɛ fo statut ka yɛlɛma k'u yɛlɛma ka kɛ militaire ye ne kɔni fɛ tiɲɛ ka di an bɛ yɔrɔ min na i ko bi polisi kɛlɛ ka militariser ni fanga ma foyi ɲuman kɛ k'a bɔ. Ayiwa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko sanjiba binna Dandugu Jɛnɛ commune kɔnɔna na ayiwa k'a kɛra sababu ye ko ka joliba baji k'a walakata ka taa don mɔgɔw kan ka kɛ tiɲɛniba ye sɛnɛfɛnw ani fɛn caman tiɲɛna Amadu Ba Ase Bayiga ale ye kunnafoni sɛnsɛnla ye ka bɔ Jɛnɛ ale bɛ a ɲɛfɔ Mohamed Ture ka micro la.
ɲina san 2022 kɔnɔna na cɛna ji a ye kasara belebeleba kɛ jene mara kɔnɔna na kɛrɛkɛrɛmɔ min ye dandugu fakala ale komini kɔnɔna na ka se fakala komini kɔnɔ fo ka taa se ɲasanari ale komini ka taa pondori komini kɔnɔna na min ye mɔgɔ ɲininenw ni olu ka baara de ɲɛsinnen bɛ jiko kibaruyaw olu dilenw ma olu y'a yira k'a fɔ ko min ye ɲinan ji min ni a donna ko a bɛ tali kɛ kabini san 1967 san ko o ɲɔgɔn ji o de la ka na ka se o ma jene mara kɔnɔna na wa an ni o ji famana ni bi tɛ dugu damadamaniw bɛ yen ka dɔn ka fɔ olu kɔni ji ye dankari kɛ u la fo kɛra sababu ye olu kɔni wulila ka bɔ ka dugu yɛrɛ la pepepepewu taa fan t'u la sigi fan foyi t'u la ni o ye Twara ye Twara ni ale bɛ dandugu fakala ale komini kɔnɔna na ji ye dankari kɛ olu la bi na dugudenw bɛɛ ye dugu yɛrɛ bila sow benna sumaw tiɲɛna ka taa se u ka nafolo bolonafɛnw u ka sanu a bɛɛ lajɛlen de tora ji bolo Twara dugu kɔnɔna na dugu wɛrɛw bɛ yen ka dɔn ka fɔ ni olu fana bɛ nin lahala kɔnɔna na i n'a fɔ Sin ani Suala olu bɛ jeni komini kɔnɔna na u yɛrɛ wulila ka bɔ u ka dugu kɔnɔ u sigilen bɛ gudɔrɔndaw de la yen nɔ o hukumu kɔnɔna na sa n'i y'a ta ka filɛ min ye Ɲasanari ale fana komini kɔnɔna na dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko Mɛnta a fana bɛ nin lahala kelen na fo ka taa se Sirabugu Bozo a fana bɛ nin lahala kelen kɔnɔna na Pondori mara kɔnɔna na ka taa se min ye Pondori yɛrɛ komini ba yɛrɛ ni o ye Gomintogo ye ka taa se Sirimu fo ka taa se Jɛrama ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ nin gɛlɛya in o kɔnɔna na ko sɛnɛfɛnw o caman bina baganw o ni nafolo wɛrɛw fana taara ji ni woyɔ nin fɛ mun de bɛ senna walasa ka dɛmɛ kɛ a ma kasaratɔw fɛ welekan jumɛn bɛ k'a lase famaw ma ka dɔn ɲinan ji kɔni tiɲɛna la a barika bonyana kosɛbɛ a ye tiɲɛni belebeleba de kɛ jene mara kɔni kɔnɔna na min ye bololafɛnw nafolo sumaw dabaw a bɛɛ lajɛlen tora ji kɔni kɔnɔ yen nɔ a kɛra kasara belebeleba ye o kɛra sababu ye ka da kan hali kalanko gunanku kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ wa an bɛ waati min na o ye kalanta waati fana ye dugu ni dugu minnu fila ka fɔ olu ka ekɔlisow bɛɛ lajɛlen tora ji la o tuma kalan kɔni ma se ka wuli olu ka yɔrɔw la ka kɛɲɛ ni jiko kasaraw ye taa fan foyi t'u yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ wulikajɔw bɛ sen kan bari ka da kan nin ko kɛra waati min na dugukɔnɔmɔgɔw mɔgɔ si ma sigi denmisɛn fara maakɔrɔba kan bɛɛ de bɛ wulikajɔw kɛ waati bɛɛ ka ni maa kofɔlen ninnu ka olu sɛgɛrɛ ni dɛmɛw ye sumanw bɛ ka taa d'u ma jiw bɛ ta ka d'u ma min ye baziw ye u bɛ se ka min jɔ ka kɛ gaw ye ka don a kɔrɔ k'u yɛrɛ sutura fɔ la an kɔni an dusuma kasilen don yɔrɔ min na dɔɔni o de ye ni waleya bɛɛ lajɛlen ka kɛ an ma dɛmɛ foyi ye min bɔra gouvernement yɔrɔ dɛmɛ fɛn fɛn bɛ ka na bɛɛ bɛ ka bɔ ONGw ani ni dugudenw yɛrɛ ye ka taa di ni maa kofɛlenw ma o tuma an bɛ min ɲini gouvernement fɛ a k'a fɔ k'u ta kalama kɔni o kɔni kuma t'a la nka u bɛ se ka u cɛsiri cogo min walasa ka dɛmɛ don ni maa kofɛlenw na. Ayiwa ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko Ukraine ye laseli kɛ bi alamisa la k'a fɔ ko u ye kilo 800 ɲɔgɔnna minɛ u ka dugukolo minɛni ninnu na Rusi jamana mɔgɔw fɛ ayiwa ka sɔrɔ o waati kelen na Rusi fɛnɛ bɛ ka kofɔli kɛ k'a fɔ ko olu ye Ukraine ka sɔrɔdasiw gɛn ka taa kɔ la k'u gun Mariam Tarawele bɛ a ɲɛfɔ an ye. Ukraine jamana finitigiw sera ka dugukolo mɛtiri 400 de minɛ Kherson o mara kɔnɔ kabiri octobre kalo daminɛna. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira finitigiw ka kuma lasela dɔ fɛ jamana worodugu yan fan fɛ. Natalia Gumenyuk ko nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye Ukraine jamana ka se ka ɲɛta sɔrɔ. Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky tun y'a lase kunu araba wula fɛ k'u ka finitigiw sera ka dugudenni 3 minɛ ka bɔ Rusi jamana finitigiw bolo. Novokresansk, Novogrivovka ani ka fara Petropavlivka kan. Moscow finitigiw kɔni y'a lajɛ min kɛra bataki dɔ kɔnɔ k'u sera ka juguw mabɔ u ka kɛlɛdagaw la ni marabolo kofɛlen kelen kɔnɔ u ka fɔla ko Ukraine jamana finitigiw nana ni kɛlɛkɛkulu 4 de ye min bɛ wele ko 4 bataillon nanzarakan na kɛlɛdaga kɔnɔ n'o bɛɛ bɛ finitigi mɔgɔ 100 caman ma minnu y'a laɲini fo siɲɛ caman ka se ka dankari Rusila jamana finitigiw la Dutchkani, Sukhanove, Sadok ani Bruskeskoyik u kelen kɔfɛ ka Kherkiv mara fan caman minɛ jamana kɔrɔnfɛn fan ka taa kɛɲɛkan fan fɛ Ukraine jamana finitigiw kɔni bɛ wulikajɔ b'a la hali bi jamana kɛɲɛkan fan fɛ yɔrɔ min na ni waati laban ninnu na u sera k'u ka nɛgɛ sira minɛ Liman jamana worodugu yan fan fɛ u ka laɲini dɔ ye ka se ka Kherson mara minɛ
Mobeje, Kodiala Mogelembe, Mogelembe, Badayadiala Mogelembe, Mogelembe, Dozoyadiala Mogelembe, Mogelembe, Jadudiale Mogelembe, Dozoini Pama Mogelembe, Mogelembe, Kabia Bamrawele. Kadamina itajeni mari botamele kodi ala mo kelembe emra wa itajeni kodi ala mo kelembe dongili lamine VOA Afrique ni VOA Afrique una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la balima ka lasili ka ye halisa ka fo yabe malikura je mukande kono kala me ka bo vewa suba konna na Washington DC hakulo be ka to travel de kuma kana ni watina aywa ne mo mun be fe ka so anga je mukaina abse kan soro 102 FM kan Bamako radio siraw kan ana laminina ambe soro tumutu ka u fe no finya trukala bikononton ntomi ani sabaka gawuka u fe no ambe soro finya trukala keme ni woro ntomi ani kelinka Abidjan ka fe no ambe soro finya trukala bi konoton kan FM kan wakadugu ka fe ambe soro finya trukala kemeni kili ani tomini flaka aywa ani keme wakadugu ka fe no ambe soro finya trukala keme ani fla tomi ani naninka ka haketu bala aywa ni mo fene ka so anga jemuka ina bololo sraw fe abse kan ansoro 600 anga wollo sraba no www bambara.com ye walma ban soro anga page kan Facebook Instagram ani YouTube kan katemene anga kuna fonunye bi alamsaina Corée du Nord ye sanfɛ gelen flati ani tuguni katlaka min tɔgɔ ye nazaraka na ko missile balistique u kilala tuguni ka kɛlɛkɛ pangurun fɛnɛ k'olu la wuli sanfɛ ne katlaka laselu kɛ k'a fɔ ko olu ka tabulu ninnu bi jaabi de ye ka kɛɲɛ ni l'Amérique ani Corée bayan fanfan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'u ye lajɛli minnu kɛ ka u ko ninnu kɔn Modibo Dambele ale bɛ kuma a tabulu kan an ka kumakanw lamɛn. Wagati mina dunia seleke nani ka tomba u ka fɛrɛ kɛnɛ bɛ lajɛrɛ la yasa ka se ka kuma Pyongyang ale ye gɛlɛden jamjam ci mu pana Japon jamana kunna Kore kɛɲɛkɛyanfan jamana ye Washington jalaki ka sardasu balawu juguya u ka Kore gun kan gɛlɛden wɔɔrɔ min cira ka sɔrɔ a tɛ dɔgɔkun 2 bɔ ko o de kama Kore foroba sardasulakaw olu fɛnɛ wulila k'u ta sara ni laseli kɛra u ka Pyongyang ka kɛnɛmako ɲɛnabɔ minisiri fɛ u ka sɛbɛnfura dɔ la Seoul, Tokyo ani Washington ni o ni jamana ninnu faba ye u ka kɛlɛ ladege o kɔni wa o ma kosɛbɛ nin dɔgɔkun laban ninnu na ani u ye kɛlɛ ladege dɔ wɛrɛ fɛnɛ kɛ alamisadon mun senfɛ Ameriki jamana ka maramafɛn dɔ ni a bɛ pangunu ta ko USSS Ronald Reagan tun bɛ o la Ameriki jamana ye avion talanw minnu bɛ se ka u ka sisi jugu maramafɛn jugu ta ji kan ka taga Kore woroduguyanfan ale kɔrɔnyanfan na kɛlɛ ladegeba in kɔnɔna la ka jaabili kɛ Pyongyang mun senfɛ ni fodenw ta ni gɛlɛden fɛnɛ tun kan ka ci maramafɛn minnu bilala ka taga ni avion bɛ ta la o kɔni ye Corée du Nord mɔgɔw kɔni dimi ni laseli kɛra u ka kɛnɛmako minisiriso fɛ ko nin bɛ dankari Corée du Nord gun basigiliko la alamisadon o kɔfɛ tile kɔnɔna la Corée du Sud jamana ɲɛmɔgɔ Yoon Suk Yeol ni Japon fanga ɲɛmɔgɔ Fumio Kishida u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya telefɔni la ni cɛ fila bɛnna kan ko wagati sera ko ka dankari u ka dalaɲinini minnu ni hakili tɛ taa o waleyaw la a bɛ kalo caman bɔ duniya seleke naani tɔnba u kɔni u ma se ka bɛn kan kelen kan Pyongyang ale ka maramafɛn juguko la Russie ani Chine fɔ olu ye faamuyali sɔrɔ Kore ka waleya la wagati min na tɔn mɔgɔ tɔw olu bɛ fɛ u ka ɲangi. Ntɛnɛndon octobre kalo tile 3 san 2022 Mali kalanden caman seginna ka na lakɔli la. Segin lakɔli la min bɛ lakɔli dɔgɔdali laadaw la kunu min tun bɛ ɲinɛ fɔlɔ. Nga jamana kɔnɔ lakɔli damadɔ bɛ to ka datugu. Baarakɛla tɛ yen, dugu bilalen ani bangebaga minnu bɔra u ka sigiyɔrɔw la, minnu jɔrɔlen don, minnu jigi tigɛlen don, ani minnu tɛ fanga sɔrɔ gɛlɛyaw ɲɛkɔrɔ, olu bɛ u yɛrɛ ɲininka kalanso dabɔli ko kura la wa? Lakɔli seginni cogoya bɛ cogo di aw ka sigidaw kɔnɔ? Faamaw ye fɛɛrɛ jumɛn latigɛ walasa ka kalan daminɛ ko kura? Aw ka jaabi ye jumɛn? O kama ni aw b'a fɛ k'aw da don
nin baro la a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique nin sibiri don nɛgɛ ɲɛ 17 la fo 8 na ayiwa nin baro duman nin a kana fɔ kɔ dɛ. Alamisa don na a yirala k'a fɔ ko Kremlin ye laseli kɛ k'a fɔ ko o papier danatigɛli kɛ ko ka taji bɔ la kɛɲɛ ayiwa ko o ye waleya de ye yaasa ka se ka taji sugu ko o ma bɛrɛ bɛn k'a basigi duniya gun kan k'a sɔrɔ Washington tun ye laseli kɛ k'a fɔ ko o waleya tun kɛra lawula ko ka nɔgɔya de di Kremlin Moscou ma Senem Keita bɛ a ɲɛfɔ a ɲɛ an ka a lamɛn. Dimitri Peskov n'ale ye Kremlin ka kuma lasela ye y'a fɔ ko nin kumakan minnu fɔlen filɛ nin ye olu kun de ye ka taji sanni feere kow sigi sen kelen kan duɲɛ kɔnɔ Clara k'a fɔ ko nin bɛ Washington ka hakilina lafulen dan kɛnɛmaya min tun bɛ k'a fɔ jamanaw ye ko ka Rusila taji sɔngɔ yɛlɛ kumakan mun taara jamana 13 fɛ n'olu ye taji bɔ jamana baw ye n'o ɲɛmɔgɔya bɛ Arabi Saoudite bolo ani taji feerebaga jɛkulu tan ni Rusi jamana b'o la o ye Ameriki jamana funteni kosɛbɛ Ameriki jamana min bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa taji sɔngɔ bɛ se ka jigin min b'a to Rusi jamana bɛ to a kelen na ka sabu kɛ a ka dankarili ye Ukraine jamana la farajɛ jamanaw ka jɛkuluba n'o ye Union Européenne ye o fɛnɛ y'a laɲini ko Rusi jamana ka taji sɔngɔ ka yɛlɛ n'o bɛna kɛ ɲangunin kura ye ka da Rusi jamana kan ka sabu kɛ Ukraine ko ɲi arabadon na Moscou y'a lase k'ale ka taji sɔngɔ yɛlɛli bɛna kasara lase duniya taji sugu ma tilara k'a fɔ k'a bɛna taji nɔgɔlen n'o ye pétrole brut o feereli dabila jamana bɛɛ lajɛlen ma min bɛna tugun farajɛ jamanaw ka laseli nɔfɛ. Ni ye Korotimi Traoré ka bɔ Segu Kura Segu aw ye Mali Kura lamɛn ntɛnɛn ka taa bila juma la nɛgɛ kaɲa 5 ka taa bila kaɲa 5 tɛmɛlen ni sanga 30 ye VOA Afrique Tikenja ale ni an ka kunnafoni sɛnsɛla Mokhtar Bari masala kɛ a masala senfɛ a y'a yira k'a fɔ welekan bila Mali ani Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔw ma k'u ka jija joona k'u ka bɛnkan sɔrɔ yaasa sɔrɔdasi 46 min minɛlen bɛ Mali jamana kɔnɔ Côte d'Ivoirekaw ka sɔrɔdasiw ko olu labila an ka masala in lamɛn. Tikenja Fakoli Côte d'Ivoire ka dɔnkilidaba min dɔnnen lo farafina ani diɲɛ serike naani ale y'a da dɔn Côte d'Ivoire sɔrɔdasi 46 min minɛna Mali bolo kabini zie tɛmɛnen nin ko bɛ ɲini ka fitinɛ wuli Mali ni Côte d'Ivoire cɛ fɛn min man kan Tikenja akilinana ma se ka sira sɔrɔ ka taa kuma ni minnu bɛ fanga la donc n ye n ka vidéo kɛ ka n ka vidéo ɲɛsin maliyɛnw ma ka ɲɛfɔ u ɲɛna n ko mɔgɔ bɛ ko dɔ to ko dɔ ye ko dɔ bɛ yen i t'a fɛ ka sɔn i b'a fɔ nin n tɛ sɔn nin ka kɛ n na mais i bɛ miiri ne tun tɛna sɔn mais n b'a to yen ko dɔ kosɔn donc n kɔni y'o vidéo kɛ ka ɲɛsin maliyɛnw ma parce que an bɛɛ ka hɛrɛ bɛ min na bi o ye ka nin ko ka dabila. Tikenja akilina na Maliens ni Ivoiriens bɛɛ y'i balimaw ye kabini lawali sigika fɔ ani sabari lo bɛ se ka nin ko sugu ban. Mali bɛ kɛlɛ min na bi Mali bɛ farafina ka kɛlɛ la donc ko bori ni bobarasiyɛn tɛ bɛn bori ni bobarasiyɛn tɛ bɛn c'est-à-dire que n'i bɛ kɛlɛ belebeleba la i n'i sigiɲɔgɔn i kana to ko dɔw ka kɛ n'o cɛ parce que o de b'i dɔn voilà o de b'i da fɛ o de b'i dɔn i ka hɛrɛ bɛɛ i ka hɛrɛ bɛ min na i sigiɲɔgɔn ka k'i fɛ i ka kɛlɛ la. Akilina jiginna CEDEAO jamana ɲɛmaa 2 tun bɛ Mali la dɔgɔkun tɛmɛnen hali bi ɲɛma sɔrɔ nin ko la fɔlɔ Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. VOA ka kunnafoni sɛnsɛla min sigilen bɛ Dakar Nama Jara ale bɛna kuma an ye fɛn min ye fɛɛrɛ kɛnɛ belebeleba dayɛlɛlen n'a sigira dalifiniw musow ka dalifiniw kan an ka kumakanw lamɛn. Salon international pour la valorisation du panier tissé en Afrique a maana ka farafina fini dilannenw sankorota o jirali kɛnɛ ka nin siɲɛ fɔlɔ na Senegali faba la a bɛ sen na kabini sibiri tɛmɛnɛ yɔrɔ min tɔgɔ CICES nka an bɛ waati min mɔgɔ caman tɛ yan ka damina jiralikɛlaw kana sannikɛlaw la. Madame Giselle Traoré da Silva ye Burkina Faso jamanaden ye nin jirali kɛnɛ hakilina bɔra ale de la. Malheureusement a fɔ man di nka jirali fan fɛ an bɛna kobaw tun b'an na bari fanga dafili kɛra Burkina n'an ko an yɛrɛ ka fini dilannen Burkina Faso bɛ bila ɲɛfɛ o kɔ la jiralikɛla minnu ka kan ka bɔ yen u ma se ka pankurun ta bawo dancɛw datugulen don o y'an fari faga kan k'an degun an ma se k'u sɔrɔ wala jiralibɔn caman lankolon tora yan n'o tɛ a tun ka ca ni jiralikɛla tan ni ko ye n'u tun bɛ bɔ Burkina ka na.
Madame Aminjaniba ye Sénégali jiralikela ye kena yinkaya ale ni dumuni fɛnw de nana minnu bɛ Sénégali jamana kɔnɔ i n'a fɔ ɲɔ kaba fini ani ɲɛbɛ nga a jɔrɔlen don ni waati na ka da ka mɔgɔ caman tɛ yan fɔlɔ kana sanni na i bɛ jiralibɔn sara i tɛ clientw ye o tɛ ko ɲuman ye an mako bɛ mɔgɔw la kana an ka fɛn dilannenw san jiralibɔn sɔngɔ ka gɛlɛn o ma dɛ ka bɔn sɔrɔ a ma nɔgɔ fiyewu Jennifer Sabalitez ye Congo jamanaden ye a fana ye sannikɛlaw nabaliya in de fɔ nous essayons an b'a ɲini ka sɔngɔw nɔgɔya misali la jiralibɔnw kɔnɔ finiw bɛ yan 1000 2000 3000 ani sɔngɔ wɛrɛw a mana kɛ cogo o cogo bɛɛ ta bɛ yan nga ni waati na mɔgɔw tɛ kana fɔlɔ k'a sɔrɔ n'an ko jirali kɛnɛ mɔgɔw don feereli dɔrɔn tɛ nga ni mɔgɔw nana ɲininkaliw kɛ an na o fana ka ɲi nga a mana kɛ cogo o cogo i bɛ mɔgɔ kelen-kelenninw ye kana yɔrɔw lajɛ walima kana sanni na i n'a fɔ Mamadu Mbayi wa a man ka an ka gɛlɛya sɔrɔ an ka finiw donni na walima an yɛrɛ ka dumuniw dunni na ne filɛ nin ye ka muni kisɛlama dɔ de san nga ni muni kisɛ in ka di a diyara ne ye ka ban Madame Giselle Traoré da Silva y'a sɛnbɛntiya ko jiralibɔnw da ka gɛlɛn nga a y'a jira ko Sénégali jamana jɔnsen caman tun ye layidu ta u ye k'u bɛ jiralikɛlaw dɛmɛ walasa u ka se ka jiralibɔnw ta nɔgɔya kɔnɔ a ko o fana ma bɔ a sira fɛ jiralibɔnw sɔngɔw b'a daminɛ 40,000 50,000 ani 60,000 la nga bololabaarakɛla min bɛ seko ni dɔnko siratigɛ la a ka gɛlɛn tiɲɛ na a ka se ka jiralibɔn ta a kelenna 40,000 la ka si yɔrɔ ni dumuni kɛ yɔrɔ sara Dakar yan a ma nɔgɔn jigilatigɛ kɛra min ye fana an ma dɛmɛ dɔw sɔrɔ minnu layidu taara an ye kabini kow daminɛ na ni jirali kɛnɛ in farafina fini dilannenw kan a bɛ ban octobre kalo tile 9 la nga jiralikɛlaw kɔni jigi b'a kan yan n'o cɛ mɔgɔ caman bɛna sanni na walima u b'a ɲini walasa dɔ ka fara jirali kɛnɛ in waati kan Nama Jara Dakar VOA Bambara aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni lamɛn Siyaka Tarawele bolo Senantolanta bunagun kan a bɛ dɔn sinigɛnɛ sibiri octobre kalo in tile 7 san 2022 jamana fila minnu bɛna zone UFOA a jɔyɔrɔ fa CAN U17 kɛnɛ kan Algérie san wɛrɛ 2023 la ka da kan tournoi UFOA a ɲɔgɔn dan min bɛ senna kabini octobre kalo in tile fɔlɔ tɛmɛnen Mauritanie jamana kan a demi-finale fila bɛ tan sinigɛnɛ sibiri demi-finale kun fɔlɔ ni nɛgɛ ɲɛ 18 dana gosira o bɛ daminɛ Sierra Leone ni Sénégal de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan demi-finale kun filanan ni nɛgɛ 21 dana gosira o bɛ daminɛ o sibiri kelen na Mali ni Mauritanie de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan ni demi-finale ɲɔgɔn dan fila kun cɛra jamana fila minnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ finale kɛnɛ kan o jamanaw de bɛna zone UFOA a jɔyɔrɔ fa CAN U17 kɛnɛ kan san wɛrɛ 2023 Algérie kaw fɛ yen CAN U17 Coupe d'Afrique des Nations U17 don farafinagun senantolontan ɲɔgɔn danba don min bɛ farafina senantolontan denmisɛnninlakaw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan zone UFOA a jamanaw Mauritanie, Libéria, Cap-Vert, Mali, Sénégal ani Sierra Leone. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. ayiwa an bɛ foli kɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye minnu donna jɛmukan in kɔnɔna na ka an lamɛn bi k'a fɔ aw ɲɛna an ka jɛmukan ni a labɛnna Cheick Thierno fɛ ani Senemou Keita fɛ an ka nɛgɛ karafejuru o tun bɛ an balimakɛ Cornelis bolo jɛmukan in laseliw kɛra u ye ne Kayatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ an lamɛnbagaw n'an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to an ka kunnafoni siraw la bɔlɔlɔw an'an ka radio siraw FM fɛ farafina clip yan fanfɛla jamanabaw kɔnɔna na i n'a fɔ Côte d'Ivoire ani Wagadugu ani Bamakɔ nin tun ye Kayatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ